Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. La hawla wala quwwata illa billah. Al-ali al-azim. Kullu nafsin zaikatul maut. Wa kullu man alayha fani. Ala ye tiɲɛ fɔ. N badenw, an ɲɛ bɛ denmisɛnnin min na an ɲɛkɔrɔ nin ye foto in. A tɔgɔ ye Yakuba Konate. N'an b'a wele ko Bɛnkɛ Ncinin. An y'a tɔgɔ da an ka karamɔgɔ Yakuba Tarawele Bɛnkɛ Ncinin Joyila, a tɔgɔ dar'o la. A fa ye Salim Konate Joyila, Ansardini Waraba. Den ne fatura le 7 juillet 2020. A si to san 14, 15 bɔɲɔgɔnko la. An b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ, an ka dugawu kɛ nin den ye. A yɛrɛ taara furakɛli la a ka garibukɛ fɛ yen, Ali Badara Sangare, Bamakɔ. An ye ko bɛɛ kɛ la, fura tɛ saya la. N badenw, an bɛ dugawu kɛ bɛnkɛ ye, Ala ka dayɔrɔ nɛɛma, Ala ka saya kama lafiya ye.